Bonsoir, bonsoir les amis. Donc, bi su in na, an bɛna concentrer an ka Python kan comme toujours. Donc, bi su in na, an bɛna fɛn min kalan, a bɛ f'o ma fonction. Fonction ka baara ye mun ye? Ale bɛ ci kɛ ka na ci jaabi f'i ye. Donc, fonction modèle fila de bɛ yen. Fonction dɔ bɛ yen nɔ, ale bɛ ci kɔrɔ segin i ma n'i ye fɛn dɔ d'a ma. Fonction dɔ fana bɛ yen nɔ, ale bɛ ale i tɛ minɛn foyi d'ale ma en fait, mais ale bɛna ci jaabi dɔrɔn f'i ye quoi. C'est comme si ni ne Mamadu ci k'a ka taa buru san ka na di ne ma, ka wari d'a ma, a bɛ segin ni buru ye. Bon, o ye fonction avec paramètre ye. Bon, fonction dɔ bɛ yen nɔ, i b'a mɔgɔ ci, i b'a tigi ci k'a sɔrɔ foyi t'a bolo, mais a bɛna ci jaabi fɛ. I n'a fɔ ni ne ko n ko Bintu ka taa tantie ɲininka n'a sɔrɔ dumuni mɔna. Donc n'a taara, a bɛ taa tantie ɲininka ni dumuni mɔna, a bɛ n'o jaabi fɔ ne. Mais n ma foyi d'a ma a ka taa ka segin ni fɛn dɔ, mais a bɛ taa, a bɛ na jaabi dɔrɔn de fɔ n ye o la. Est ce que a y'a faamuya? Donc a bɛ f'o ma fonction sans paramètre. Donc bi su in na, an bɛna concentrer fonction sans paramètre kan. Pour que k'o kɛ, o ka nɔgɔn kojugu. A b'a ka IDLE dayɛlɛ, han. Donc n'a ka IDLE dayɛlɛ, jɔ n bɛna n yɛrɛ dɔgɔya ka bɔ écran kɔnɔna na fɔlɔ dɔɔni. Donc n'a ka IDLE dayɛlɛ sisan, c'est aussi simple que ça. Donc IDLE kɔnɔna na yan nɔ sisan, vous devez en fait définir votre fonction. Donc la fonction définie, o ka nɔgɔn kojugu. Vous devez faire en fait def et puis présentement, def in kɔfɛ, c'est comme si définition de fonction en fait. Et puis présentement, donc a bɛna fonction tɔgɔ fɔ. Moi, je vais juste écrire nom fonction par exemple. Ni ne ka fonction tɔgɔ, entre parenthèses. Bon, ma ma foyi bila parenthèse in kɔnɔ parce que nin bɛna ci mun kɛ? Nin bɛna fɛn dɔrɔn de afficher. An ma fɛn d'a ma, c'est fonction sans paramètre présentement. Donc présentement, an bɛna mun kɛ? Je vais afficher seulement, je fais print entre parenthèses. Donc ce que je vais afficher, je vais écrire Konatec pour le moment. Donc avec Konatec, Konatec de afficher. Donc pour ce faire, je vais juste écrire Konatec, n'est-ce pas? Donc nin ye nin fonction ka baara bɛ, ale ka baara ye ka Konatec dɔrɔn afficher. N'a ka di n fɛnɛ, n bɛ se ka, je sais pas, n bɛ se ka fɔ ko Z, hein. Bon, bon, an bɛna kɛ tan dɔrɔn. Donc je sauvegarde ça, c'est tout. Save. Donc a bɛ se ka sauvegarder tɔgɔ min ka d'a ye. Ne ye n ta sauvegarder sous le nom fonction. Et puis présentement, je viens, je fais run, hein, F5. Bon, n'i y'o kɛ, a tɛ foyi afficher. Ka da kun jumɛn kan? Parce que an b'an ka fonction wele. Pour que ka fonction wele, il va falloir appeler le même nom. An ye tɔgɔ min d'an ka fonction ma, an b'o wele. Donc an y'a fɔ ko nom fonction, n'est-ce pas? Donc i b'o de don ka entre parenthèses in kɛ. Donc n'an y'o don sisan, ka taper, ka entrée digi sisan, donc a bɛna afficher présentement Konatec. Est-ce que vous voyez? Donc c'est comme ça que fonction bɛ marcher tan de. N'i bɛ fɛ ka fonction wele, i b'a kɛ tan de k'a wele. Donc présentement, an ka nin programme kɔnɔna na, an ma fonction wele. Par exemple sisan, ne bɛ fɛ ka fonction wele n ka programme yɛrɛ kɔnɔna na, o fana ka nɔgɔn yan nɔ. Donc je peux venir dans mon programme directement ka sɛbɛn mon nom fonction. Est-ce que vous voyez? Donc n ye nom fonction sɛbɛn entre parenthèses. Donc nin kɔrɔ min bɛ ka fonction wele. Donc nin yɔrɔ in na sisan, n ye fonction wele, o la a bɛ Konatec sɛbɛn. Ni n ka programme exécuter directement, donc je vais faire F5 pour ka exécuter. Donc là présentement, ko n ka sauver, n bɛna sauvegarder. Donc n'a sauvegarder, n'a exécuté, a bɛ Konatec afficher parce que fɔlɔ an ye fonction définie, mais an m'a wele. Mais sisan, an ye fonction définie ka tila ka segin kɔ ka wele an ka programme kɔnɔna na. Donc o de la, a ye Konatec afficher. Donc n'i bɛ fonction définie, i b'a définie tantôt ka n'a wele n'a tɔgɔ ye tuguni, entre parenthèses in k'o kɛ. Donc o la sisan, a bɛ sɔrɔ ka mun bɛ fonction kɔnɔna na, a b'o afficher. Par exemple, nin fonction kɔnɔna na, n bɛ se ka print wɛrɛ kɛ yan nɔ sisan, exemple dɔrɔn, entre parenthèses, et puis je mets 5 plus 8. Ok, donc a b'olu kɔrɔ fɛnɛ fara ɲɔgɔn kan ka afficher normalement. Donc run, sauvegarder, et puis là vous voyez, 5 plus 8, a y'o fɛnɛ kɔrɔ afficher. Donc mun ye ne diya, ne bɛ ne ka fonction b'o de afficher. Donc nin de ko ye bi ta ye. En tout cas, an tɛ ka kulomajɔ la. A kana ɲinɛ ka abonner, ka vidéo partager n'aw jɛɲɔgɔn ye, walasa olu fana ka se ka dɔ dɔn. Assalamu alaikum. Konatec an ɲɔgɔn bolo.